sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye. VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Seinabu Cero. Aw fɛn fɛn mana sɔgɔ an na nin wagati na, aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ, aw bɛɛ lajɛlen ka sɔgɔmada foli bɛ yan nɔ ni sanga in na. Kunnafoni bakuruba minnu b'an bolo kɔrɔ bi jumadon octobre kalo tile 27 san 2023 tabali kunnafoni kɛnɛ kan, o de ye ninnu ye. Mali furancɛ fanga premier ministre Dr Shogel Kokala Maïga ale y'i senfa ka se segukaw fɛ yen nɔ kunu alamisadon sɔgɔma walasa maa minnu ka baaraw ɲɛsinen do furuba cakɛdaw ma ni an ko a ma ko fonction publique et des collectivités territoriales ka olu baarakɛlaw ka tɔgɔ sɛbɛn kurumu kari. Iran jamana ɲɛma Ibrahim Raisi ale a ka jamana fɛla yira min ye ka baaraɲɔgɔnyaw tɛmɛ u ni Niger jamana ni ɲɔgɔn cɛ min yɛrɛ la finitigilakaw kɛra sababu ye ka fanga dafiri yen juye kalo tɛmɛnen na. Burkina Faso a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye yen jamanaden dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ale ni denmisɛnninw olu b'a la k'u senfa ka se Mali jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Koro marabolo kɔnɔna na ka sababuya kɛ basigibaliya warali ye. An bɛna caman fɔ ɲɛna bi kunnafoniya labanw kun kan Israel jamana ale ni Hamas ni ɲɔgɔn cɛ min yɛrɛ la bɛnbaliya bɛ yen nɔ. Nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an bɛ taa Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bobo Julaso min yɛrɛ la an ka lasigiden Alidu Wedraogo ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye an ka bagan faga yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ Bobo Julaso ni an ko a ma ko abattoir o lahalayaw kan. Ninnu de ye bakurunbaw ye kunnafoniya wɛrɛw bɛna fara minnu kan ni ka bɛɛ lajɛlen walawalaw ye sanga 30 kɔnɔna na bi jumadon octobre kalo tile 27 san 2023 donya in na a y'aw bisimila. Mali furancɛ fanga premier ministre Dr Shogel Kokala Maïga ale y'i senfa ka se segukaw fɛ yen nɔ kunu sɔgɔma walasa maa minnu ka baaraw ɲɛsinen do furuba cakɛdaw kɔnɔna ma ni an k'u ma ko agent de la fonction publique de l'État et des collectivités ka olu ka tɔgɔsɛbɛn baaraw kurumu kari. Ka bɔ Segu an ka lasigiden Dieni Albert ale ye fasirikɛ a ko ɲɛ kan an ka lamɛn. Mali administration gɛlɛya dɔ ye faso cakɛlaw hakɛ dɔnbaliya ye. Walasa ka Assise nationale de la refondation laɲini dɔ sabati, jamana ɲɛmaw ye fɛɛrɛ sigi sen kan min bɛna sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ wasa ka faso cakɛlaw ani yɛrɛmarakafo cakɛlaw dama dɔn. O baara ninnu donna bi sɔgɔmada na Segu gouvernorat la Mali premier ministre Dr Shogel Kokala Maïga fɛ. Nin wale na kɛ sababu ye ka ŋɔni babɔ jamana marabaw sen na. Ibrahim Ikasa Maïga ale ye Mali ministre de la refondation ye min bɛ kuma sigi kun kan. Baara kuntalajan don min daminɛna salongo an ka jamana ɲɛma fɛ k'a fɔ ko an ka jamana baarakɛdenw u jate ka dɔn parce que a fɔra k'u jate dɔnnen tɛ a sara tun bɛ kɛ cogoya dɔ la min tilenen tɛ sara caman tun bɛ sara ka sɔrɔ mɔgɔ tun tɛ jaabi an nɔ na donc ninnu bɛɛ n'a ɲɔgɔn na a kan ka dɔn k'a fɔ ko wari tiɲɛ don kasabi caman de tun bɛ taa woyo fɛ comme ça. Nin baara na kɛ sababu ye Mali baarakɛlaw hakɛ cɔyi ka dɔn ani ka dunkojugu kɛlɛ. Dramane Jakite ale ye Buguni gouverneur ka directeur de cabinet ye. Nin bɛ se ka kɛ sababu ye ani da dɔnnaw sarako fana ɲɛ bi dɔn ni min ka kunnafoni fana jɛlen tɛ ayiwa bon o b'a yira k'a fɔ kɔni n'a bɛ fɔ ma les fraudes et autres la olu bɛɛ bɛ se ka corriger cogoya min na nin de ye a corriger cogo ɲuman ye parce que komi sisan an b'u kunfɛ baara de la. O bɛna bɔ a la ani kunfɛ baara bɔra fɛn fɛn la nafa b'o la. Sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bɛna cari Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka jateminɛw kɛ faso cakɛlaw ani yɛrɛmaramakafo cakɛlaw kan. Fatumata Useni Maïga ale ye informaticien ye administration na. An ye agent damadɔw ta k'u former an bɛna tablette di agent ninnu kelen-kelenna bɛɛ ma. U bɛ taa dugu kɔnɔna jamana kɔnɔ fan fɛ yɔrɔw fɛ u bɛ taa ni tablette ye u bɛ taa fonctionnaires ani collectivité mɔgɔw ka olu ka contrôle physique kɛ. Contrôle physique in bɛ kɛ cogo di? Pour que contrôle physique ka kɛ fo baarakɛla fonction publique la ou bien collectivité la f'i ka sɔrɔ a kɛyɔrɔ la parce que baara in kɛkun yɛrɛ y'o ye walasa mɔgɔ kelen kana sara caman ta. Nin baara na kɛ sababu ye fana ka baarakɛlaw bɔ ɲɔgɔn na ani ka dɛmɛ don yɔrɔw la
baarakɛla ko gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na. Ibrahim Ikasa Maïga, ministre de la Refondation. Jate caman de bɛ se ka bɔ. Baarakɛla hakɛ joli b'an bolo? Kadara jumɛnw de don? Est-ce que ouvrier do wa? Secrétaire do wa? Est-ce que ingénieur do wa? Est-ce que juge do wa? Est-ce que nin bɛɛ bɛ se ka dɔn. O la i bɛ se k'a dɔn ne mago bɛ min na a bɛ n bolo ou bien dɔ b'a jɛ il faut que n ka maakuraw ta ka fara a kan. Ou bien ninnu ka ca yan alors que mɔgɔw mago b'u la yɔrɔ wɛrɛ fɛ ninnu fana i bɛ se k'u redéployer. A ka dɔn k'a fɔ nin baara kun ye Assise nationale de la refondation laɲiniw ye min n'a to yuruguyurugu ani faso cakɛlaw fo ka taa se kasabi minnu bɛ bɔ o ka se ka hakɛ dɔn. Jeni Albert, VOA Bamara tɔgɔ la ka bɔ Segu. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Burkina Faso jamanadenw ye olu caman kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ale ni denmisɛnninw b'a la k'u senfa ka se Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Koro marabolo kɔnɔ ka sababuya kɛ basigibaliya warali ye. An ka lasigiden Tijani Wederawogo ale ye fasiri k'a koɲɛ kan an ka lamɛn. Nin waati laban ninnu na lakanabaliya kɔni ɲɔɲɛnen don kosɛbɛ Burkina dugu dɔw kan minnu yɛrɛ ni Mali bɛ dancɛ Koro yanfan ninnu na wa kɛmɛ sababu ye yen duguden caman kɛmɛ k'u sigiyɔrɔ bila dangarawalew ɲɛsiran kama ka n'u sigi Koro. Umu Sana ale donna Koro ntɛnɛ dongo a b'u nacogo f'an ye. An bolila an n'an ka denw an ye su kelen de kɛ sira la ka bɔ den ka na Koro. Kɔngɔ ani minɔgɔ la. Ka fɔla gɛlɛya bɛ a yɔrɔ in na kosɛbɛ. Umu Sana an k'ale lamɛn. Bɔra yɔrɔ min na ni kun banana o kun ye saya de sabula fura tɛ yen. U ka fɔla dugu fɛn fɛn bɛ yen yɔrɔ ninnu na ni o ye Mali ni Burkina dancɛw ye ko gɛlɛya bɛ u kan kosɛbɛ wa maa caman de bɛ yen nin waati in na minnu kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲini. Musolakaw ale ni sifilakaw gɛlɛya fanba bɛ olu de kan. Musolaka dɔw yɛrɛ bɛ yen minnu kɔni olu garijɛgɛlen don. Halimata Jallo ye muso garijɛgɛlen ye nka a y'a kanu a ka dɛbɛn kan ka hakilinaw fɔ an ye. Ne lasirilen don ani man kɛnɛ fana kabi anw nana yan cogoya foyi tɛ anw bolo k'an ka kɔnɔmaya lajɛliw kɛ hali cogoya tɛ n cɛ fana bolo ka kɛ. Ni maa kuma dogolen minnu bɔra Burkina ka n'u sigi Koro Mali la maa dɔw fana b'u la minnu kɔni ye faso baarakɛlaw ye n'an b'a fɔ u ma ko fonctionnaires. Nin cɛ in y'o misali dɔ ye nka a y'a kanu a tɔgɔ ka to dogo la. Maa caman de bɔnna o ni na nin dangarawale senfɛ dɔw yɛrɛ jogina. Il y a des femmes enceintes, des enfants, il y a d'autres même qui ont mis au monde sur la route et les enfants. Maa kuma dogolenw caman de kɔni bɔra Burkina nin waati in na ka n'i sigi Koro u ka fɔla maa wɛrɛw bɛ sira kan minnu kɔni bɛ ka nale. Baɲumankɛtɔn minnu kɔni sigilen bɛ Koro u fana bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa u bɛ se ka maa ninnu lakodɔn dɛmɛ ka se ka ɲini ka d'u ma cogo min na. Tijani Wederawogo, VOA Bamara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Iran jamana ɲɛma Ibrahim Raisi ale a ka jamana fɛla yira min ye ka baaraɲɔgɔnya sama u ni Niger finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu kɛra sababu ye ka fanga dafiri juillet kalo tɛmɛnen na. Mariam Traoré bi caman fɔ an ɲɛna nin kunnafoniya kan. Lajɛrɛ dɔ senfɛ min kɛra ni Bakari Yahu Sangare ye Monsieur Raisi y'a lase k'a fɔ ko Niger jamanadenw ka murutili k'u jilaja ni k'u kwada nazarala politikiw la k'o ye seereya de ye k'u ka ban yɛrɛ ka kɛ ni marabagakɔrɔw olu ka taabolow ye farafina gun kan. Ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen na sera Iran jamana ka jamanatigiso o bɔlɔlɔsira kan. Niger yɔrɔ min na ni politiki fanga kɔla karila ka kɛ ni finitigi fanga ye min kɛra u ka jamanatigi kɔrɔ Mohamed Bazoum ka fanga dafirili senfɛ juillet kalo tile 26 san 2023. Hakilinaw a n'a wulikajɔ baaraw kɛra welewele kan bila de ye ka taa nanzarala marabagakɔrɔw ma ka fɔ k'u ka finitigiw wele ka bɔ u ka jamana kan. I n'a fɔ Monsieur Raisi a y'a lase cogo min na Monsieur Sangare ma. A ko Iran jamana labɛnnen don ka dɛmɛ kɛ ka taa Niger jamana ma sɔrɔ yiriwali siraw fan fɛ min laseli la tɛmɛna Iran jamana ɲɛmɔgɔw ka fangatigiso o bɔlɔlɔsira kan. Nin waati ninnu na Niger jamana ɲɛsinen don gɛlɛya jugubaw de ma min dɔ bɛ tali kɛ sɔrɔ yiriwali siraw kan bolo dali kɔfɛ o la farafina tilebiyanfanw ka tɔnba CEDEAO ale ka sɔrɔ yiriwali cakɛda fɛ ani ka fara nanzarala jamanaba caman wɛrɛw kan minnu bɛɛ lajɛlen ye u ka dɛmɛ tigɛ Niger jamana la. Septembre kalo tile 4 san 2023 Iran jamanatigi Monsieur Raisi ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa farafina jamanaw ma minnu bɛɛ lajɛlen kelen don ka wuli k'u kwada ka fɔ u ka marabagajɛkulu kɔrɔw ye k'u ma sɔn u ka taabolow ma ani ka fara jatigɛwale kɛbagaw ka taabolow kan n'o bi wele ko terrorisme. A ye nin lase kuma min na a ye Olivia Roimba bisimila o min ye Burkina
faso jamana kɔmakow ɲɛnabɔli minisiri ye n'o ye Niger kɛrɛfɛ jamana dɔ ye. Juillet kalo la Monsieur Rensi ye wulikajɔ taama kuntagala surun dɔw kɛ ka taa farafina jamanaw kan min kɛra sababu ye k'a lase Kenya, Uganda ani Zimbabwe o jamana ninnu kan. Israel ciden dɔw ale ni arabu jamanaw masalala jalakiliw kan alamisado diɲɛ keleya tɔnba Nations Unies ka ɲɔgɔnyeba sen fɛ min yɛrɛ kɔnɔ kuma ɲɔgɔnyaw kɛra Israel ale ni Hamas kɛlɛ koɲɛw kan. Kajatu Tarawele bi caman fɔ an ɲɛna nin kunnafoniya in na. Jordani kɔkanko kotigi Ayman Safadi ye a fɔ larabu jamana 22 tɔgɔ la ko banisirala ye Gaza yɛlɛma k'a kɛ jahanama banbali ye duniya dugukolo kan. Yɛrɛlafasali hakɛ bɛ n bolo man tɛ ka i yamaruya ka fagali kɛ ni jo sariyaw hakɛw sɔsɔliw ye ka jɛ ka gɛrɛntɛ bila ɲɔgɔn fɛ o tɛ se ka kɛ yɛrɛlafasali waleya ye. O ye crime de guerre de a ka fɔ la. Kabini Hamas ka octobre kalo tile 7 gosili la banisirala kɔgɔduyan fanfɛla la a ka ca ni mɔgɔ 70,000 ye minnu fagara bande Gaza kɔnɔna. Yɔrɔ min na ne banisirala bɛ kan ka susuli lamaga Hamas ka kɛnɛya kotigiso ka fɔ la. Fan dɔ fɛ mɔgɔ 1,800 jate olu de fɛnɛ nin tora Hamas ka gosiliba la banisirala ɲɛmɔgɔ dɔw ka fɔ la. Yaasa ka nin gosili kɔtɛgɛbali in lajɔ halisa n bɛ a fɔ ɲɛna dayɛlɛlen don sira bɛ yen halisa an kan ka fɛn dɔ de yira min bɛ se ka kɛ tamasiri gɛlɛn ye. A ye sariya sira ta aw ka tajuru sarali bila. Riyad Mansour Palestine lasigiden ka fɔ la duniya keleya tɔnba ka tɔn jamana 193 ɲɛna aw kana o jɛ cogoyasi de la. Mɔgɔ dɔw ni dulonnen de bɛ nin ko ninnu na awa tulo mankan tɛ ka kɛ o siraw ninnu na. N bɛ aw deli aw ye mɔgɔw ni makaran a ka fɔ la. Jordani ye bɛn ladilani sɛbɛn bila kumaɲɔgɔnya bɛ ka kɛ min kan ka da yira juma na. AFP kunnafoni dilaw ɲɛ dara gafe nin kan a kɔnɔkumaw bɛ sinsila balo ani furakɛli dɛmɛ laseliw kan bande Gaza kɔnɔna na. Mɔgɔw ni lakanani fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ kumakanw fɛnɛ bɛ a kɔnɔ nka a tɛ kuma Hamas ka binkani gosili ninnu kan minnu ye a bɛn gafe in kɔnɔ kuma labɛn ye a yira k'a fɔ k'olu ka hami de ye bɛn ladilani de ye nka hakilintanw ka nin fagali jugu in tɔgɔ kelen si ma don a kɔnɔ. Banisirala ka lasigiden Gilad Erdan ka fɔ la a y'a fara kan k'a fɔ ko nin bɛn gafe in ye dɔgɔyamaba de ye olu ma ko a plasi tɛ yɔrɔ wɛrɛ si ye ko fo tarigu ɲama minan kɔnɔna na a ka fɔ la. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Chrétien diinɛ ale ye farafina diinɛba dɔ ye walasa ka caman faamu ni diinɛ in koɲɛw kan an ka lasigiden Modibo Keita ale ni Robert Jara masalala min ni ale yɛrɛ ye chrétien diinɛ wajulikɛla ye an k'u lamɛn. Robert Jara ye lasilikɛba ye chrétien diinɛ ani a taabolo kan an fɛ an bɛ fɛ k'a dɔn chrétien diinɛ bɛ mun de kofɔ. Chrétien ye jakuluba kelen ye minnu ka lemaniya danbɛ Namla Isa kan Yesu kan o de ye chrétien ye. Walasa yala nin diinɛ in ale lakodɔnna waati jumɛn ani a sera anw fɛ Mali la waati jumɛnw na. A lakodɔnna tuma min ni Yesu kunulen kɔ ka bɔ su cɛma n'a taara sankolo kɔnɔ. Donc a ka kalandenw ye lajɛ dɔ kɛ ni a bɛ fɔ ko Pentecôte don o don tɛmɛlen kɔ chrétien lakodɔnna. A nana waati min na ni an bɛ se k'a fɔ ko an fɛ yan Mali la jɛkulu min bɛ wele ko Protestant o sera yan Mali la 1923. Robert Jara o ɲininkaliw jaabiw kɔfɛ an bɛ fɛ ka dɔn yala bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ chrétien ye wa? I kɛra farafin ye o i kɛra farajɛ ye o i kɛra siya o siya ni e kɔni bɔra Adama ni Hawa la i bɛ se ka kɛ chrétien ye. Diinɛ ko t'a la munna diinɛ ko t'a la fɛn min bɛ yen ni o de b'a to diinɛ ko t'a la o de ye ne ko Adama ni Hawa ye jurumu kɛ o de kɔlɔlɔ yɛlɛla adamaden bɛɛ la. Adama ni Hawa ka jurumu sababu bɔra Setani na. Setani kɛra sababu ye ka jurumu lase adamaden bɛɛ ma. Namla Isa o fana cikun de ye nin ye walasa ka o jurumu ka o ko ka bɔ adamaden na ka da o kan siya ko t'a la farafin ko t'a la farajɛ ko t'a la. Ayiwa walasa ni maa min ye chrétien ye waleya jumɛnw de bɛ yen nɔ n'a tigilamɔgɔw y'olu kɛ ne a bɛ se ka bɔ chrétienya la. Waleya min bɛ se ka mɔgɔw bɔ a la n'i ye chrétienya bila ka don diinɛ wɛrɛ la ani ka tugu waleya u nɔfɛ minnu ni Ala ko tɛ bɛn ni i ma sɔn ka repenti o de bɛ mɔgɔ bɔ a la o kɔrɔ ka nimisa n'i ma sɔn ka nimisa ka kɔsegi ka o waleyaw bila ani ka tɛmɛ ni chrétien ye o de bɛ mɔgɔ bɔ a la. Robert Jara an bɛ don min na i ko bi n'i y'a ta k'a la i bɛ taa sɔrɔ diinɛba kelen kɔnɔna na nka a bolofaraw ka ca yala chrétien diinɛ yɛrɛ fana kɔnɔna na ale fana taabolo bɛ ten wa? Oui jɛkuluw bɛ chrétienya kɔnɔ i n'a fɔ a bɛ diinɛ tɔw kɔnɔ cogo min na bon a jɛkuluw hakɛ mɔgɔ tɛ se ka tilen ka o fɔ yɔrɔ kelen ka tuguni a jɛkulu ka ca diɲɛ kɔnɔ
farafina ani farajɛla a jɛkulu ka ca a kalite ka ca i n'a fɔ diinɛ tɔw. N'i ye diinɛ caman ta k'a lajɛ an ka jamanaw kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bɛn ni kelenya sabatili la hadamadenya kɔnɔna na yala kerecɛnya diinɛ yɛrɛ fana o bɛ a jɔyɔrɔ dɔw la wa? Ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o ni diinɛ tɔw u jɔyɔrɔba bɛ o la u bɛ u seko bɛɛ kɛ walasa u ni diinɛ tɔw ka se ka bɛn. Donc u ye u ka baara fɛnba yɛrɛ de ye walasa bɛn ka don jamana kɔnɔ walama diɲɛ kɔnɔ u jɔyɔrɔba de bɛ o la hali mɔgɔ tɛ a dɔn u la bari u bɛ u seko bɛɛ kɛ hali sow kɔnɔ egiliziw kɔnɔ walasa ka bɛn sinsin kosɛbɛ. Walasa an fɛ farafina yan yala gɛlɛya dɔw bɛ kerecɛnw kan wa? Gɛlɛya bɛ kerecɛnw kan ka tuguni mɔgɔ tɔw bɛ jugu u la ani u ka taabolo ɲumanw ka gɛlɛ mɔgɔw ma a bɛ i n'a fɔ a tɛ mɔgɔw intéressé donc ka gɛlɛ mɔgɔw ma donc gɛlɛyaba bɛ u kan sigi kɔnɔ. Kɛrɛnkɛrɛnyala an fɛ Mali la yan diinɛw ka ca kosɛbɛ yala gɛlɛya bɛ kerecɛn ni diinɛ tɔw cɛ wa walima u ni diinɛ tɔw cɛla bɛ cogo di? Anw fɛ yan wala donc jɛɲɔgɔnya ɲuman bɛ anw ni silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ diinɛ tɔw ni ɲɔgɔn cɛ quel soit wagabiya ni a bɛɛ taabolo fɛn fɛn bɛ yan nɔ jɛɲɔgɔn ɲuman bɛ anw ni u ni ɲɔgɔn cɛ. Robert Jara yala Mali kɔnɔna na yan jɛkuluw bɛ yen nɔ aw bɛɛ lajɛlen min ɲɛ sɔrɔ min kɔnɔ kerecɛnya fara diinɛ tɔw kan min b'a to aw bɛ se ka hadamadenya kɛ ɲɔgɔn fɛ wa? N bɛ misaliya ta ni i bɛ Ansar Dine lajɛ jɛ dɔ bɛ olu fɛ ko an ka bɛn maaya la donc pasteur dɔw yɛrɛ de ye olu ka fɛngɛ kuntigi ɲɛmɔgɔ ye an ka jɛ maaya la o jɛ ɲɛmɔgɔ pasteur dɔw ye o jɛ ɲɛmɔgɔ ye wala donc yan yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ o tɔn na. Nin waati laban ninnu na ɲan faamuyalibaliya o bonyanen don kosɛbɛ an ka diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma basigi bɛ se ka na cogoya min na? Welekan min bɛ ne fɛ ka lase u ma diinɛ bɛɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ diinɛ o diinɛ na diinɛ kɔrɔ ko hɛra donc an ka bolo di ɲɔgɔn ma munna dugukolo ye anw de ta ye ani anw sigin bɛ dugukolo de kan ni hɛrɛ bɛ anw diinɛ mɔgɔw cɛ ma o bɛ se diɲɛ bɛɛ ma ni gɛlɛya b'a kan o gɛlɛya fana ye an ta ye ka da o kan donc an ka bolo di ɲɔgɔn ma. Robert Jara an b'i fo an ka wele jaabili la an b'a fɔ ɲɛna aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw kan bɛn ni ɲɔgɔnna kɛnɛ wɛrɛ. Nin tun ye Modibo Keita ale ni Robert Jara ka masala ye min ni ale yɛrɛ ye wajulikɛla ye kerecɛn diinɛ la. An bɛ taa Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bobojulaso min yɛrɛ la bagan faga yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko abattoir ale ka saniya koɲɛw ti lahalaya ɲuman na ka sababuya kɛ kasa jugu dimɔgɔ caya yɔrɔ tiɲɛni fo ka taa se taanikasegin kɛli ye ni sogow ye taanikasegin minnu yɛrɛ ti kɛ kɛcogo ɲumanw na o waleya ninnu nasira la an ka lasigiden Alidu Wederawogo ale wulila ka fasiri k'a koɲɛ kan an k'a lamɛn. 8h sera lɔgɔfiyɛ lɔra Bobojulaso sogo faga yɔrɔ la o bɛ min wele ko Batiwari taakasegi caman bi yan yɔrɔ la yɔrɔ falen don bataw bɛɛ lajɛlen kɔrɔ sogow bilabilani lo bese mankan bi yɔrɔ bɛɛ ni tɛnɛmɛnikɛlaw lɔni lo an ɲa bɛ dɔra muru b'a bolo jini farani baara fua belebele dɔ b'a bolo a bɛ kan k'a yira dɔw la an bi yɔrɔ min ten an nin bɛɛ lajɛlen degelen don mɔgɔ tɛ se ka lafiya ala ni kasango bolo misi bo bɔnni lo yɔrɔ bɛɛ sogo tolini misi mun denw bɔra o kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen kasa kɛlen don ka wuli ka yɔrɔ bɛɛ tiɲɛ an b'an kun si mɔgɔ premier min ma o tɔgɔ ko Ali Baro a si bi san 20 na ɲɔgɔn na a b'a ka dimi fɔlɔ kɛ anw cibariya jɛnsɛlan yɛrɛ t'a ye radio ko de premier ministre yɛrɛ b'a fɔ ka du ka na batoire fɔlɔ yan ko wa k'ale bɛna yɔrɔ tila ka ni premier ministre ye nana fɔ yan kana filɛ ko ma se ka foyi kɛ a bɛ na an ɲinɛ an ka kuma na ka taa an ka kuma bɔ tele la gansan ka taa radio gansan foyi ti kɛ foyi ye ti min ye ka ko dilan yɛrɛ nana a ye ɲ'a ye o y'a fɔ a ye ka journal bɛɛ bɔ yan ka journal yɛrɛ tape bateau kɔnɔ ka taa d'a ma yɔrɔ tiɲɛ poto samiya kɔnɔ y'a bɛɛ d'a ma a yɛrɛ nin déplacé a kana ye a ma foyi kɛ an gɛrɛla Gilles Wederawogo la ale fana ye sogo feerela dɔ ye ni k'i bɛ sogo san ale fɛ a bɛ tabale bɔgɔ le limɔgɔ bɛ wuli i bɛ sɔrɔ ka sogo ye yɔrɔ ni nɔgɔ yɛrɛ bɛ degun mun don a b'a da don o ra. Vraiment an kɔni bɛ yan yɔrɔ la a b'a to komi ele yɛrɛ fana ɲɛ b'a la cogo min an mana fɔ ten a b'a to tiɲɛ yɛrɛ la nɔgɔ ka ca yɔrɔ la ji nɔgɔ bɛ yɔrɔ bɛɛ misi bo misi gɔn misi nɔgɔ ale ni saga nɔgɔ olu bɔn n'an fɛ yan yɔrɔ la
n'a ma kɛ ala fana bɛ fara an kan sinon tiɲɛ yɛrɛ la Paul Deng yɛrɛ fana a kun kan ka bɔ yan yɔrɔ la premier wallahi parce que nɔgɔ min bɛ yen o yɛrɛ de bɛ soso wele caman ni bana bale Bobo Dioulasso yɛrɛ kɔnɔ wallahi ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko Bobo Dioulasso nɔgɔ ti bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka tɛmɛ abattoir kan Batiwari kɔnɔ nanfɛn sugu fiyɛ bɛ yen Sylvie Sinare ale bɛ su gɔyɔ tomati ani karɔti feere la kasi ne le b'a nun na nɔgɔnya i jɔli bɔnna ale le bi to ka tunu da kasa bɔ et puis bɛrɛ dɔw kan tigɛ dɔw bɛ yen den fitinin o bi sa o bɛɛ bi tori kasa bɛɛ bi wuli ani sogo dɔw bi tori fɛ o bɛɛ nɔgɔ ye bɛɛ kasa a b'an tɔɔrɔ wallahi a b'an sɛgɛn yɛrɛ de f'an b'an nun datugu nɔgɔ sugu minnu bɛ abattoir la ten a ye gbado musow ka baara gɛlɛya i n'a fɔ jeliya sanu ale n'a ɲɔgɔnnaw n'an ye sogo ta batiwari la yan n'an taara se an b'a don ji fɔlɔ n'an y'a bora filanan nin an bɛ kɔgɔ funfun a kan yanni dɔɔni an bɛ sɔrɔ k'a ko yɔrɔ la k'a sanango k'a mafu n'an y'a mafu sisan an bɛ sɔrɔ k'a yiran n'an y'a yiran ka ban an bɛ sɔrɔ k'a tobi nɔgɔ kɔni bɛ Bobo Dioulasso batiwari la fo ka taa dama tɛmɛ o dɔrɔn t'an ka jatigɛ ye wagati caman dugu kɔnɔ i bɛ sogo feerela ye o bɛ misi tilancɛ ta moto kan ka to ka taa n'a ye lɔgɔfiyɛ la tile b'a bugɔ poussière tuma dɔ a sen yɛrɛ bɛ korora dugu ma Jules Ouedraogo b'a ka sogo ta nin cogo lora ka don n'a ye sugu fiyɛ tɔw ra a yɛrɛ b'a lɔ a ma ye nka ale fɛ farafinna lo an bɛ kun ɲɔgɔn na sogo yɛrɛ bɛ ta moto le kan o bɛ ta moto le kan ka transporter ale yɛrɛ fana bɛɛ banna mais an bɛna kɛ cogo di ni moyen t'an ye ka fɛn dɔ kɛ ni gouvernement fana ta jantora ko dɔ la fana a ka gɛlɛn dɛ donc dɔw yɛrɛ bɛna taxi moto le an b'a cɛ dɔrɔn an b'a don a kɔnɔ wala o b'a balancer o dɔrɔn poussière kɔni bɛ yɛlɛ kan dugu na yɛrɛ fɛn min bɛ yɛrɛ poussière lo Afrique lo wala yɛrɛ bɛ to boli la dɔrɔn i bɛ sɔn mobilitigi dɔ bɛ tɛmɛ dɔrɔn mototigi dɔ bɛ tɛmɛ i ten dɔrɔn togo dɔ la ten dɔrɔn i b'a ye poussière bɛ wuli kan nɔgɔ mun falen ye ten Bobo Dioulasso batiwari la a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye kɛnɛya ko fan fɛ k'a di mɔgɔw ma Nasser Tawo ale ye bɛgɛn dɔgɔtɔrɔ ye wala bon nin kɔnɔ fana tumu bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ donc ni a bosora yɔrɔ min na ni masaniya ni bon ninnu sɔgɔra ka kɛ sogo nin na a bɛ se ka kɛ o tumu nin bi se ka yɛlɛma adamaden kɔnɔ o b'a fɔ ale ra nin ko les maladies athéniens sogoko nin na gɛlɛya wɛrɛ bɛ Bobo Dioulasso min ka bon ninnu bɛɛ lajɛlen ye tuma dɔ dugu kɔnɔ i b'a ye misi kan tigɛlen don k'a bila mobiliw sanfɛ dɔw yɛrɛ fana bɛ to ka sogo faga dɔgɔtɔrɔ m'a filɛ foyi a bɛ se ka na ni fɛn min ye Nasser Tawo bi o fɔ an n'o ye ni mɔgɔ ye ale sogo nin sɔrɔ et puis ka sɔrɔ vétérinaire ma yan la kan ni a bɛ se ka bana caman di bana daman bɛ yen u b'a fɔ zoonose a kɔrɔ ko a bɛ se ka bɔ bɛgɛn na ka yɛlɛma adamaden na ka taa ni sogo nin fan fɛ a ma fɔ ko a tobira ou bien a ma tobi yɛrɛ a tobira o a ma tobi o wala ale bana nin bɛ se ka kɛ voilà ale côté nani tuberculose bɛ yen bana daman bɛ yen brucellose ninnu ale b'a ka kuma laban ale bana nin fana généralement a ti bɛgɛn yɛrɛ ni fasa a kɔrɔ ko a ti bɛgɛn yɛrɛ tɔɔrɔ a bɛ wuli ten parce que yɔrɔ dɔw bɛ yen bana bɛ yen o yɔrɔ la ni wala o b'a fɔ champ maudit ni bɛgɛn taara bin ɲimi ale foro ni ɲɔgɔn kɔnɔ ou bien yɔrɔ min ale banakisɛ nin bɛ yen ni a bɛ bana nin ta sur place n'a bɛ bɛgɛn na n'a ye a sogo dumuna ni wala a bɛ mɔgɔw faga wala bana tɔgɔ ni u b'a fɔ anthrax ou charbon bactéridien bɛgɛn min yɛrɛ ye bana nin baara ni ale yɛrɛ bɛ sara le an y'a ɲini ka batiwari ɲɛmɔgɔw sɔrɔ ka ninnu kuma ninnu caman kɛ n'a ye nka u ma sɔn ka kumaɲɔgɔnya di anw ma ni tun ye Alidu Ouedraogo kumakan ye VOA Banbara tɔgɔra Bobo Dioulasso. Nin ye farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniya selen ye min bɛna lase Siyaka Tarawele fɛ. Mali Fédération dɔw kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ bunakun kan gɛlɛyaw bɛɛ Mali sifinw ni farikolo ɲɛnajɛ ministri Abdul Kasim Fɔnba da sera a ma a kɛra ntɛnɛ tɛmɛnen octobre kalo tile 23 san 2023 in na a ka ministri so jabala la Bamakɔ a laseli bɛ don ministri Abdul Kasim Fɔnba ka tile 100 sɔrɔli ministriya la olu don jansali hukumu kɔnɔ. Fédération dɔw bɛ an nana sɔrɔ ko gɛlɛyaba de b'u kɔnɔna la. Fédération dɔw bɛ bureau 2 de bɛ yen dɔw bɛ gɛlɛya b'a kɔnɔna la an bɛ ka baara minnu bolo da walasa u ka se ka nɔgɔya. Min ye sirantɔlɔntan ye o fédération ɲɛma Mamutu Ture ba vieux bɛ bolo la kaso bon na kabini uti kalo tɛmɛnen Abdul Kasim Fɔnba
mali sifu ni farikolo ɲɛnajɛ ministri a situation be sena bibi na a situation ka gɛlɛn mais bon justice ko nunu o tɛ an ka bolo kan o be ministère de la justice de ka bolo kan mais an ko k'an b'a ɲɛsin texte de ma parce que texte de be an fɛnɛ dɛmɛ an ka se k'an ka baara kɛ a ɲɛma bon pour le moment a be niveau mun na bibi na texte ma yamariya wɛrɛ di k'a fɔ k'a tɛ se ka a ka fédération gérer k'a to a bɛ yɔrɔ min na a situation b'o o yɔrɔ la maintenant a bɛ se ka bɔ ale yɛrɛ de la ale bɛ se ka décision ta k'a fɔ ko ne bɛ nin situation na bon ne b'a to tan ne b'a to aw bolo ou bien ayi ne bɛ to a la n bɛ n ka fɛn gérer vraiment o décision bɛ bɔ ale yɛrɛ de la mais pour le moment justice bɛ niveau mun na justice b'a ka baara la n'olu tilal'u ka baara la ni décision wɛrɛ minnu kan ka ta olu na se ka ta o sira fɛ. Mali senatolanta fédération ɲɛmayaso sigira u tɛ kalo tile 19 tɛmɛnen VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. Waati sera ka maliden dɔw lamɛn hamina ni jɔrɔna ko min mana kɛ u la an bɛ waati mina i ko sisan olu fɔli na sira la. Salamu alaikum VOA Afrique. M'aw bɛ fo aw ni baara. Kɔri baasi t'aw la? N yɛrɛ bɛ Ala tanu alhamdulillah. Ne tɔgɔ ye Abudulayi Jane. I sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bamakɔ Ɲamana Tetibugu ma. Bon, Maliko in kɔni an bɛ dugawu kɛ Ala ka ko ɲɛ ka d'an bɛɛ lajɛlen ma. Dɔ kɛra. Mais a tɔ caman wɛrɛ de bɛ yen n bɛ dugawu kɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ degun min kɔnɔ n'o ye kuranko degun ye. Bɛɛ tɔɔrɔlen don, bɛɛ degulen don. An bɛ dugawu de kɛ ministre musokɔrɔba in Ala ka ɲɔgɔnna kadiri caman di Mali ma. Ala ka ɲɔgɔnna kadiri camanba di Mali ma. A y'a malidenw bɔ fɛn min kalama a kɛra malidenw ye. Bɛɛ ka dugawu b'a ye, bɛɛ ka foli b'a ye. Ala k'a kɛ an ka bɔ nin degun in kɔnɔ. Bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma. An ka bɛɛ tile ma ka kan ɲɔgɔn fɔ. A bɛ kɛ sababu ye kɛnɛmamɔgɔw bɛ an bonya. A bɛ kɛ sababu ye an kun bɛ kɔrɔta kɛnɛma ani kɔnɔna na. Ne kɔni ka foli b'aw bɛɛ ye. N b'aw lamɛn don o don, n b'aw fo. Mariamu Kuyate ani Zɛnɛbu Cero. Kɛrɛnkɛrɛnnen na olu minnu ye émission kɛbaa ye. N b'aw fo kosɛbɛ. Ala ka tile yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma. Merci. Assalamu alaikum, ne tɔgɔ Alhaji Kɔla Gindo ka bɔ Mali la Bamakɔ Jalakɔrɔji. Kumakan min bɛ ne bolo k'a lase gouvernement ma k'a lase ORTM mɔgɔw fɛnɛ ma. Conseil ministre minnu bɛ to ka kɛ chaque mercredi ORTM ka journal la i n'a fɔ ni ko min kɛra a kɔnɔ ORTM ka journal la o bɛ mɔgɔ dɔ dese mun bɛna a remise kɛ an ye français na. Ne bɛ a laɲini kɛ est-ce que n'u bɛ se ka mɔgɔ dɔ fɛnɛ ta mun bɛ anw fɛnɛ ta d'anw ma bamanankan na walasa an k'a faamu ko minnu kɛra u ye loi jumɛn de ta u ye jumɛn de nommé u ye mɔgɔ jumɛn de nommé poste dɔn directeur ta fan na walasa an fɛnɛ ka faamuyali sɔrɔ a bamanankan ta fan na sinon a français kɔni an tɛ bɛrɛ faamuya o la kosɛbɛ o de tun bɛ VOA vraiment n b'aw fo ne b'aw lamɛn kosɛbɛ kojugu. M'aw lamɛn yɛrɛ n ka foli b'aw ye aw ka kunnafoniya taabolo ka di n ye merci. Aw fana n'a y'a sɔrɔ cikan b'aw bolo k'a lase a bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen ci an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira mun na o de ye 00 20 24 47 16. Aw ka kuma daminɛtɔ aw kana ɲinɛ k'aw tɔgɔ n'aw sigiraw fɔ fɔlɔ. N'a y'a sɔrɔ a ye musolaka walima pogotigini ye a ka d'an ye k'aw fana ka hamina ni jɔrɔnakow dɔn. O de kama an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye. Nin bɛ dan sigi an ka bi jumadon octobre kalo tile 27 san 2023 tabalen kunnafoni kɛnɛ la min baaraw labɛnna Dadi Balawi fɛ ka kunnafoniyaw fɛsɛfɛsɛ aw ye ne Seinabu Ciro yɛrɛ fɛ tɛnɛndo ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kaɲɛ 7 tɛmɛnen kɔ ni sanga 30 ye aw ni Mariam Kuyate bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ ka kɛ ni aw ka tile kunnafoniya kunfɔlɔw olu fɔli na siraw ye san'o cɛ an bɛ k'an bɛ bolodaw ye aw ni ci aw ka kulomajɔ la Ala ka tile hɛrɛ di aw ni anw bɛɛ lajɛlen ma.